Bismillah malatiga don kibaru keneka biye jumaye December kalo kile bisaba alinkele anga fodi be obela jele kabini oxygenola bi kibara munu mambulo ka doklo ka odo ode ga fo finitugu ya ida ga fo ko uluye bambakati bi woro aleni ko ko ni faka ni dogo ko kono na la munu sera mo kunya la ula ida na ga fo ko kunu alamsado mi e finitugu ga nyamogo ulu ko ne sebembo sem kono na la uya ida ga fo ku walla ga na balya ko ni ekeleli ko ni baro fi fe ka ida ga fo ko finitugu ye bambakati bi woro aleni ko ni faka mali chama tia fa konna aywa ko kerengena na mi kera tratado aleni alamsado ko ni kono na la mi sakoro aleni pege ko ni fa fele ko we bambakati ko ni muka ani mulumla ko ni faka wa ko bambakati chama fana ko ni jogina aywa ma ida fo ko ni yoro ko fele ko ni be mali chama tia fa ne ka kerengena na mali aleni burkina aywa ko temene ga wa fana ko mi gire ko ni maraye ko ayra ga fo finitugu ka bara do fin fe ko oni bambakati karla nyogona no okum na ko ni bambakati bisaba aleni kene ko ni faka aywa ko eni waliya nu ko fin fe finitugu ko ni fan fe ayra ga fo ko ma shegi ne ko ni be no ko ulu boneru nina wa ko wa mobili fla fana ko ni be no ko ochiana wa ko finitugu fana fan fe tuguni ma wolo bla ko ni be ulu jogine du aywa o temene ga be kibara wara mambulo ka lokuluga o de ga fo sika so marala ayra ga fo ko marfatugu tarani do ga mobili aywa kibara munu sena mo konya la ula ya la ga fo mi karido e December kalo kile muka aleni woro kono na ko enege kanyata ani duru kono na marfatigi do re kono sira mado ma uwa mobili kono sika so marala o katanu uwa mobili aywa ira ga fo ho janu ga ni makufule nun koni ga mobili mneula ko ulu koni majugu nun koni marfati kane ke folo ka ani majugu nun koni na jiga bo uwa mobili kono watu mamna ulu koni jigina ka bo uwa mobili kono ko utarani mobili nun ko ukon tarani mobili ye ko matara utarani aye yoro kele mi konna aywa akina jigina ira ga fo tuguni ko sango ni yoro kele fanala ko uyetama mobili do fanala jo ko ka ulu kono mogo ga mino koni minula ni oye na folo aleni uwa telefonu koni anu bulu na fenya na ma fenfe kumbulo ko bela jele mine eni makofule nuna aywa ko mi yera mamu fenfe koni kume eni tama mobili kono ko ulchama koni kuye damadaraye ko sabla ko ubebo wa baraga yoro ko kukunyasi uwa dugula ko beta sanlaba nyana jo koni keino ko ole fenfe ni majugu nun koni be fana be wuli ka foka ni ba makati wale koni takanyasi ma koni ma aywa mi yera ni yoro mogo nunu sika so alena laminu uya ira ka foko ulu kono ganendo ko sobela ni wale yana ko sabla ni wale yambe mala kon nasra ko ni yoro ko fonena ko finitugu ga danga yoro foite no ko da to ko ni majugu wale kon be kayeno aywa o temene ga be kibara wala mambulo ga dokluga o ga fo kilali ma ko ni ko ulu garjigara forage la chama fanga ko ni nyamo fe aywa kibara un sena ma ko nyala o ira na ga fo tena do mi December kalo kile muwa ale ni gulum bla kono nae ko kidali marala kenegana la dugu do be no ko ale re to ko intedeni ko ye mawo ko ni garjigara forage la aywa ama ira ga fo ko ni du ko fole re ni kidal che ko abe kilometri muwa ane duru ko ni bonyo ko ni bo wa ko mami gara sababu e kan forage nke ni ma ko fole ngaro la ko oire anga chama fanga ko ni nyamgo no ye colonel Asim Goitai aywa aya daga fo ko aga barado okun kono la no ye ka demedo desebagato ye ko ore se fe ni bara en honikera aywa ama ira daga fo kabini wakati jani bara ndam nela anga jamana kono wa dugu chama ko ni deme kono toro jamana nyamo ko ni fe aywa ni dugula mo kono ni ira kulu ni sondera ko sabre ni walena ko ul ko ni be chama fanga nyamo ko fu aga ni bara nyumaina aywa kibara kunchela kibara wara mambulo ga dokluka ori ga fo anga samata sega do ko ni be no ni ale to koy Amadou Aidara ko ale kara mali banantana ko ni ga maire joueur no ye ga fo mami e banantana u beda samba fla ale ni mwan kelen ko nala aywa ko ni magazine do ni amba fo ma foot africain ko ulu ko ni nyogonda do ke nyogonda mi ke tolontana ni nyogonche aywa ira ga fo ko o nyogona la ko Afriki tolontana ba chama kon to ko kumbala wa kene mali tolontana sabade kon kumbala ko Ibrahim Kone aleni Yves Bissouma ani Amadou Aidara aywa ko ni karata en honi kera ni makofole nunu nyonche ayra ga fo mi Amadou Aidara ko ale de kera maire joueur farafina be aywa amayra ga fo ko ni kuna wole kanyasi anga samata sekoma wa ni wakati na ulu koni be mi Arabie Saoudite ko ube la bomna ka beni nyonda ba mi na damne janvier la no nyonda ba mi ke farafina balantano ni nyonche ni amba fo makan ulu koni bo o la be ona yeno awa ame do de ke alaka ni nyonda ko no ya ubulu
Ayiwa an balimaw ni de kɔni kun ye an ka bi dun kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce ka ko kulo majɔ la an bɛ ka don sankura min na ala ka hɛrɛ di mali kɔni ma